J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Doudri, ni wari dafara e passé daka. Kasirad namo. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko dima, fo dugu andugu. Wara tade o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani warici war sera allo ye war soro o nyena tiɲɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate Jango Nyese, bien turcola de la Koi, Fiau, Foa Castro, Ie Bana Nyini Kadona Kari, Meme Gasawa Gasaka Dangarika, Adamaleka Nyanamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin, Fiau, Foa Castro, Ie la Colson Yuma Segere, Afle Okoro, École de santé Kaladiata, Na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Kalabankura. Famille santé bara Mayesa, Nimbela de Beke, École de santé Na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segaloka for, Oga Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilagoso Dagabana Nuna, Ugo Polofaro de Flani, Sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale.
formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matronika nin bɛɛ lajɛlen dɛsilen don école de santé kalajata n'a bolofara caman institut de sciences médicales gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnmaw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yani jama ka caya u tɔgɔlen de filɛ anw fɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ de coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20 kalan kalan ye siniɲɛsigi an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45 توكلت على الله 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 جنيجي سمع دلما صلاة توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما صلاة توكلت على الله وكم جيجي ديك فما الله توكلت على الله دلي فيونا فما الله دوئي توكلت على الله على جينا ودابا فما الله دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما الله دوئي توكلت على الله داني فمتيكي دلي ما صدوئي توكلت على الله وكموني ينجي سمي دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتيكي دي توكلت على الله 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 جوني جيجي سمي فما على الله توكلت على الله على دونغا سني كنا داشي توكو توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله أنا مدومي سوكات لكي كنا دا توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله جونجي جيجي دكا لما سي توكلت على الله على ماني بونيا دوغو ياشي توكو توكلت على الله آدم دومي بونيا نغات لكي جويا توكلت على الله على ماني بونيا دوغو ياشي توكو توكلت على الله an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw cɛw ani musow denmisɛnw ani mabakɔrɔ maliyɛn minnu bɛ yan minnu bɛ kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye juma ye septembre kalo ale tile 20 san 2024 k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka sigiyɔrɔw la maa minnu sɔgɔlen don an na sualakaw fɛ yen k'an b'u fo minnu fana bɛ yen n'olu bɛ labɛn na ka juma matarafali fana kɛ k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman an b'a ɲini jabaru masa fɛ a k'o di an ma ala k'an ka jamana kolosuma ala k'an ka jamana tanga ala k'an kafolen to ala kan'an kafo ka di diɲɛ ma
an bɛ min ɲini lafiya la hɛrɛ la n'o ni ala ta bɛ bɛ ala k'o nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye sijan ni kɛnɛya a bɛ jabaru masa bolo a k'a di an ma cɛ fɔ ni kan bɛɛ ala k'o dɔn an n'an ka jamanadenw cɛ k'an funu ka ɲɔgɔn kɔ juma ale ye bato do ye juma ale ye tasibila do ye juma ale ye yafa do ye juma ale ye dugawu ɲini do ye ni juma sera a ka kan an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka koɲumanw kisi ni ɲɔgɔn ye an ka a dɔn k'a fɔ ko balawu waati tɛ ɲɔgɔn jalaki waati ye an k'a dɔn k'a fɔ an k'an dusu kun an ka se an yɛrɛ la an k'an yɛrɛ minɛ an kana to maaw ka laɲini u ka sabati k'a sababuya kɛ an yɛrɛ ka fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔw ye tension directeur ka bureau o de ye dusukun ye ale ti kuru ko kunberekun dɛ donc waliyaw caman bɛ kɛ fɛn caman bɛ yen maaw y'u kɛ an k'a dɔn k'a fɔ an ka miiri an ka taasi se bɛ n ye n bɛ nin kɛ fanga bɛ n na i miiri yanni i k'a kɛ fanga o tigiw dɔnnen don jamana marabaaw dɔnnen don amara n'i ko ne ma ko ne ka taa marafa ci ne ti so la dɛ nka n'i kɔni ye mikoro jan hakili la n bɛna se ka dɔ fɔ fantan ni faama setigi ni sentan fɛn bɛ min bolo fɛn tɛ min bolo min bɛ degun na mun tɛ degun na min lafiyalen don min ma lafiya n bɛ se ka dɔɔnin fɔ bɛɛ ye amara n b'a fɔ kɛba ɲɛna k'a bɛ mɛn tiledu la an tɛ caman dɔn dɛ nka an bɛ fitininin min dɔn an b'o fana jateminɛ yaasa mɔgɔ ka se ka faamuyali sɔrɔ o la jamana in an ka dugawu kɛ an ka dugawu kɛ an ka jamana ye an seliko tan an ka dugawu kɛ an ka jamana ye n'an tɛ seli an bɛ fɛn o fɛn kɛ an kana ɲinɛ an ka jamana kɔ ni y'an cira taa yɔrɔ t'an anw si la n'i y'a mɛn an b'an disi gosi mali in don o tuma na minnu nana u kun nana laɲini min kama ala y'a kɛ a ma se ka sabati a ma se ka sen sɔrɔ ala ni jamanadenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ala ni sɔrɔdasiw ani jamana ɲɛmaaya kalifalen don minnu na bi u ka ko faamuya cogo parce que mɔgɔ bɛ ko dɔ de dɔn i t'a bɛɛ dɔn olu y'a faamuya ka bɛn ni min ye u y'o o de baara kɛ an k'o fana faamu nin waati in na fɛn caman bɛ yen anw b'a ta ni dusu ye k'a fɔ ni n kan ka kɛ tan o ye tiɲɛ ye nka tiɲɛ dɔ bɛ ɲɛmaaw bolo o tɛ anw bolo o de la an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ni ko kɛra cogo o cogo minnu kan k'a ɲɛnabɔ a t'olu bolo bani lala olu bɛ fɛn dɔ kalama e t'o kalama maa caman minɛnen don bi u sen tɛ ko in na caman u sen tɛ ko in na mɛ a fɔta tɛ anw bolo ɲɛmaa minnu y'u minɛ olu de bɛ ɲuman ni kolon dɔn sinon maa sugu bɛɛ bɛ ni kasi la ɲɛji ye ka se an ma maa caman bɛ ka na fɔ an ɲɛna mɛ an bɛ ɲɛmaaw dɔn cogo min a dan tɛ armée donna Kidali le 14 novembre tile fila o kɔfɛ maa fɔra ko minnu sen t'a la Kidali yɛrɛ olu ma bila mun bɛ Bamakɔtaw dɛsɛ ka bila ɲɛmaaw tɛ bin maa kan fo mɔgɔw k'o de faamuya nka ko n ka mɔgɔ minɛna a ka bila yɔrɔnin kelen o fana fɛn tɛ dɛ n'o tɛ an bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin u tulo b'a bɛɛ la u ɲɛ b'a bɛɛ la olu bɛ fɛn yɛrɛ kalama anw tɛ min kalama yɛrɛ o de la an y'a fɔ mɔgɔw ye kana se mɔgɔ ma ko parce que ko burudamɛ don kana se mɔgɔ ma ko parce que ko fila don n'o ye ne bɛnkɛlakaw ye kana se mɔgɔ ma ko maraka don kana se mɔgɔ ma terrorisme ɲɛda t'a la kunkolo t'a la fosi t'a la maa sugu bɛɛ de b'a kɔnɔ u bɛ se ka kelenw bila sanfɛ k'an futinin k'an laso an ka n'a kɛ hali fɛn dɔw bɛ yen ka fɔ ten dɔrɔn ka fɔ bɔn nin kabila ni mɔgɔ ninnu ye nin diinɛ taabolo ni kalan kɛ nin ye nin kɛ taa nin si man ɲi ɲuman ni kolon bɛ jɛnɛtigɛ fɛn bɛɛ la an ka s'an yɛrɛ la an kana an dusu kɛ k'an yɛrɛ tɔ bila ɲɔgɔn na e bɛ taa sisan dɔ minɛ parce que a bomosi bilalen don a ka donfini bɛɛ ye jalamugu ni fɛn ye e y'a minɛ e taara n'a ye ale dun fana sigilen na wurudi de b'a bolo don o don a bɛ dugawu kɛ jamana ye a seli o seli n'i y'o b'o la e y'o kɛ mun ye sisan i y'a kɛ jamana jugu ye dɔ bɛ yen se foyi t'a ye a bɛ bɔ a bɛ taa ka dayirimɛni ɲini gɛrɛgɛrɛ nana k'a nana boli a kan aw ko k'a bugɔ k'a faga k'a jeni kɔfɛ
sɛgɛsɛgɛli taara kɛ o y'a sɔrɔ aw y'a faga ka bugɔ ka jeni ko ale t'a la aw ye mun kɛ sisan an k'an yɛrɛ minɛ kow bɛ ɲɛmaw bolo u y'a gérer yɔrɔ caman nin ye babakoden kɛ n tɛ Gawukaw ɲininka u ka Gawukaw ɲininka ka Motikaw ɲininka u ka Dɔngɔnɔduguw ɲininka a caman bɛ kɛ yen o mais maa mana minɛ nɔgɔnin fɛ sɛgɛsɛgɛli de bɛ kɛ amara minɛnw bɛ yen minnu bɛ se ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ donc minnu bɛ ka na n'u somɔgɔw photo ye minnu bɛ ka fɔ ni karisa t'a la nin de don ɲɛmɔgɔw b'a bɛɛ dɔn wa u b'a sɛgɛsɛgɛ k'a tɛntɛn o la n ye Kidali ta Kidali minɛna don min Sigana maa mun minɛna kɔfɛ gouverneur yɛrɛ de tilara ka taga tuguni ka taa fɔ ɲɛmɔgɔ vraiment ninnu t'a la o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u bolo don machine ni fɛn na k'u lajɛ u yɛrɛ dɔn k'a fɔ ko non ko u t'a la u bilara a dɔw bɛ yen bi olu de bɛ information yɛrɛ di ni u ye mɔgɔ jugu ye dugu kɔnɔ c'est pourquoi an ka kow mana kɛ an kana girin o ye karisa don non an ye mɔgɔ caman ye u ye mɔgɔ caman bugɔ u ye mɔgɔ caman fɛ o kun tɛ o e k'a minɛ k'a di faamaw ma bani e ma siga ne na de ya e ma fɔ ko ne de b'a la ko ne tɛ fɛn ya e k'a fɔ faamaw ɲɛna bani karisa bɛ nin kɛ e k'a d'u ma bani e k'i sen bɔ a la i b'a la ni faamaw tɛ fɛn kɛ n'u bɛ fɛn kɛ surtout diinɛ taabolo jalakili an k'o dabila maa minnu ye kalan kɛ yɔrɔ dɔ la u jalakili an k'o dabila minnu ye kabila dɔ la an k'o dabila siyaw an k'o dabila an k'a bɛɛ lajɛlen to ni minnu yera a la ni faamaw y'u minɛ u k'u ka baara kɛ amara bɛ ka nin fɔ mun na an ka sigida caman de la maaw ɲagaminen don ɲɔgɔn na sigiw ka gɛlɛn dɛ i ɲɛ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la bi k'olu sigilen don la u bɔra yɔrɔ dɔ la ka na de anw yɛrɛ anw di Segu dugukɔnɔ maa ye an bɔra Busɛn ka na Segu mais n'i ye an ka jamana fan o fan ta bi i bɛ taa sɔrɔ Kɔrɔbɔrɔ Suraka Bɛɛla Bamanan bamanankan min bɛ fɔ Kidali yɛrɛ hali o burodamɛkan tɛ fɔ dɔngɔnɔ min bɛ Kidali hali o Suraka tɛ yen bɛɛ b'o kalama n k'o de la Kidali baarakɛla tali ka gɛlɛn n'i ma 5000 7000 bɔ i tɛ baarakɛla sɔrɔ maçon minnu bɛ yen olu caman bɛ bɔ Kayi mara de la an ka denmisɛnnin caman bɛ yen olu taalen n'o ye u bɛ baara kɛ u b'u dahirimɛ sɔrɔ u bɛ balo n'i taara Menaka i bɛ taa sɔrɔ Gawukaw denmisɛnninw caman de bɛ yen Kulukoro ka denmisɛnninw olu caman de bɛ yen i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ninnu nana to u b'a fɔ ko kɔrɔ an bɛ yan dɛ yan ka fisa an ma dɔw taara école kalanko la dɔw taara ONG ka sira fɛ dɔw taara ka taa denmisɛnninw yɛrɛ yiriwali ni fɛnw kɛ donc na anw ka jamana donnen don ɲɔgɔn na ten ni ko dɔ kɛra yɔrɔ dɔ la an b'a kɛ ni hakili de vraiment faamaw anw sigalen don o keba la a ka taa ni ka segin ka ca sisan a tɛ da joona bon an kun ɲɛna ko mɔgɔ min don an si t'a dɔn sigida la yan maa kura don a bɛ don ni ɛla a bɛ bɔ ni ɛla aw yɛrɛ bɛ se k'a lajɛ aw ka kan enquête kɛ faamaw b'u ka enquête kɛ o la tigi bɛ minɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya n'o tɛ n'a fɔra ko Jalamugu ne yɛrɛ ye Jalamugu yɛrɛ i m'a ye bi i m'a ye chemise la bi o kɛlen ka taa sigi an na ne dun bi soli ka wuli donc amara nin bɛɛ kɛ kun ye mɔgɔ k'a faamuya baara gɛlɛnba de bɛ ɲɛmɔgɔw bolo koyi a ka d'anw ye cogo min a ka d'olu ye ka tɛmɛ o kan koyi mais u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ n'u y'o kɛ a bɛ kɛ tiɲɛni ye o de la sɔgɔmada in na Salman Bambara ale min ye ja kɛ k'i sigi k'a fɔ ko a b'a don ta a b'a bɔ tan tɛgɛ dara ka Bamakɔ yan école de gendarmerie bingali ale de y'a bɛɛ kɛ video minnu bɛ bɔlɔlɔ kan n'i b'a ye dɔ bɛ filakan fɔ a la dibi la ale de tun bɛ k'o laseliw bɛɛ kɛ a ka GPS n'a ka téléphone bɛɛ lajɛlen minɛna bandiw ani bamantiwale kɛbaaw u sera tɛnɛnkaw fana fɛ yen tɛnɛ u ye degun ta ka se olu ma Gawukaw fɛ yen denmisɛnninw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka waati gɛlɛya degun minnu bɛ yen k'olu kunbɛli baara kɛ denmisɛnninw minnu bɛ Sitafula Mayina kɔnɔna na olu fana ye wuli ka jɔ kɛ ka sira minnu bɛ yen ni jiwo tun tɛ ka taa n'olu ye k'olu labɛn min ye Burɛmu kɔnɔna na fana an y'a ye k'a fɔ dunanjigiyɔrɔ dɔ ni lafiya yɔrɔ dɔ n'o ye auberge restaurant ye o dɔ dayɛlɛla ye nin ye kumaw ye an bɛna minnu walawala sisan
ka bɛnɛ an ka kibaruyaw olu dicogo ye bi sɔgɔmada an bɛ bɛɛ fo ko kura ka bɛɛ waleɲuman dɔn fulamuso Jaba k'an ka foli bɛ s'a ma kɛba ale n'aw tɛ kelen ye dɛ filen b'ale bolo dɛ ale kɔni on s'en vrai pele pas un peu de Bamako ale ni jani ninnu olu de maa suguya kelenw ye fila minnu ni nɔnɔ bɛ si u ni nɔnɔ bɛ wuli birimisi jabali b'u bolo a bɛ komi fisɔn ninnu fana maninkaw olu yɛrɛ fana b'u fa n tɛ kɛba ninnu ni ma farati ka nɔnɔ ɲini kɛba fɛ kɔngɔ b'i fa o kɛba ni nɔnɔ n'a fana sɔrɔ a bɛ ka Abulayi ka nɔnɔ dɔ min yan dɛ o kɛlen don k'o da bari nɔnɔ mugu la yan sini sire n tɛ Jaba bɛ se ka filen fa nɔnɔ na ka na n'a ye kɛnɛ birilen sisan kalamanba onzon direct misi onzon filen voilà bon ne bɛnkɛ la ne bɛnkɛ ye filaw ye min ye Janiba ye ale ye fila ye ale bɛ bɔ Kuɲakari sɔgɔmada in na an b'a fɔ n ko anw bɔra ko la min bɛ jamana ci i b'a dɔn ni ko bɛ ka taa ɲɛfɛ ni waleya kɛra i bɛ kibaruyaw sɔrɔ i ka siganaw n'i ka sɛgɛsɛgɛliw i bolo bɛ da dɔw kunna kan an ye min lakɔlɔsi nin ko in na ninnu kɔni mana gendarmerie kama o gendarmerie kun kɛkun tun ye min ye n'u nana firi ye force spéciale min bɛ aéroport la o bɛ wuli k'a bɛ na gendarmerie fɛ u bɛ sɔrɔ ka taa aéroport yɛrɛ kama n'a ye laselilikɛla jugu ninnu lamɛn kibaruya jatigintan diba ninnu lamɛn maa minnu bɛ hali n'u bɛ Bamakɔ yan u tɛ kibaruya ɲuman di kuma tɛ u tɛ jamana kɔnɔ n'i y'olu lamɛn minnu bɛ yen n'olu saralen don dɔwɛrɛ tɛ u la u ka anw ka jamana buruja k'a lajaba n'i y'olu lamɛn u yɛrɛ ka fɔli senfɛ dɛ ko drone bila yɔrɔ min tun bɛ aéroport la dɛ k'o de tun kan ka ci nka u taara minnu sɔrɔ yen minnu bilara ka taa u ye min ye yen u y'a dɔn k'a fɔ min bɛ drone bila yɔrɔ la aw ka wulu belebeleba ninnu minnu bɛ Sanankɔrɔba plateforme na den 50 bɛ drone kɛrɛfɛ kogo o laminilen don cogo min u yɛrɛ o ye kundama ye nka olu tigiw y'u ye olu y'u jate minɛ o de la a maa kelen min donna aéroport kɔnɔ a kelen ma bɔ n'a nin ye minnu donna MINUSMA kɔnɔ parce que MINUSMA plan d'u ma force spéciale olu bɛɛ lajɛlen fana neutraliser 7 bɛ 8 ɲɔgɔnna minnu taara tiɲɛni kɛ a si ma se ka bɔ aéroport kɔnɔ laɲini tun ye min ye k'an ka pankuru kɛnɛ k'a kɛ champ de bataille ye c'est-à-dire u bɛ yɔrɔ in minɛ u ni sɔrɔdasiw bɛ kari ɲɔgɔn na mugu bɛ ci aéroport bɛ endommagé pankuru tɛ se ka jigin yan fo kalo 4 kalo 5 k'an tigɛ ka bɔ diɲɛ na pewu o de la u ko ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ mais olu tɛ min kalama olu ti yan a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ n'o de fɔ o parce que attaque ka kɛ Bamakɔ k'a ka bɔ k'i jɔ i sen kan ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ o attaque ka kɛ sɔrɔdasiw ka na automatiquement dès les premières heures ka yɔrɔ maîtriser o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ o attaque ka kɛ gouvernement yɛrɛ ka communiqué di ka kibaruya sanumanw di ka mɔgɔw la faamuya chef d'état-major ka taa kɛnɛ kan ka taa mɔgɔw rassurer u ma fili a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ nka olu ciya de u t'a kalama de a ɲɔgɔnna ma kɛ dɛ attaquew kɛra nka nin ɲɔgɔnna ma kɛ faamuya la dɛmɛ na wulikajɔ la hali diɲɛ bɛɛ k'a fɔ dɔrɔn ko waleya in ma ɲɛ o ɲɔgɔnna famana ka kɛ anw fɛ yan bateau attaquera mɔgɔ ma kuma Tenza Waten kɛra mɔgɔ ma kuma Kidal libérera mɔgɔ ma kuma mais munna sen na diɲɛ bɛɛ hali ale faransi u bɛɛ ye communiqué kɛ k'a condamné munna parce que jɛ tun ye min ye
janfan tu ye min ye laɲini tu ye min ye k'an ka pankurutigi kana ci k'a ban pewu o min ma sɔrɔ bɛɛ b'i yɛrɛ minɛ n'an m'a fɔ ko an tɛ nin ko in na a tɛ bɛn dɛ mais Mali bɛ ko caman kalama o capture de son min kɛra nin ko la service de renseignement ye kibaruya min sɔrɔ nin ko in na fɛn mun b'an ka jamana mɔgɔw bolo nin ko in senfɛ maa minnu bɛ yan an dafɛ jamana minnu bɛ nin janfa in na a ka ca dɛ ka ca c'est pourquoi an b'a fɔ Bamakokaw ye aw k'aw dusu da bani min bɛ ɲɛmaaw bolo o tɛ se ka fɔ aw ye o n'aw dusu cilen don ɲɛmaaw de b'u dusu da pour que aw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na bi laɲini tun ye aéroport endommageli a tiɲɛni k'a jɔ an kana se ka pankuru jigin ka pankuru yɛlɛ a kɔnɔna na fiyewu k'an ka drone bɛɛ tiɲɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ aéroport la k'a ɲa c'est à dire k'a kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ye quoi mais force spéciale kunkolo bɛ baara kɛ u ye ko in lajɛ de parce que olu bolo détachement min nana u kama yan o bɔra Senu de o ma bɔ Senu o bɔra to fu ye o k'a yɛrɛ unité spéciale kan de mɔgɔw t'o kalama o chef d'escadron bala ko ne ka kan tɔgɔ da n'o yɔrɔ min na nin ye ta école in yɛrɛ unité bɛ yen o gendarmerie unité bɛ yen mɔgɔw t'o kalama o stratégie la kɛlɛ kɛcogo la i b'i mada ka ennemi lajɛ de o petini min minɛna Salma Bambara ye n'ale donna ale yera o capture mun kɛra ale la ale t'o kalama o force spéciale min ye force spéciale mɔgɔw tɛ k'u yɛrɛ minɛ élève gendarme tun bɛ yen n'u ye feu dayɛlɛ a su tun tɛ bɔ foyi fɛ mais malheureusement mɔgɔ ninnu y'u ɲɛsin olu ma o de ko in mɛn o sinon chef d'état-major ye min fɔ wulikajɔ min kɛra a tun tɛ temps ta o ratissage de tun bɛ mɛn mais kan in kɔni kɔnɔna o tun t'o sɔrɔ mais puisque u infiltré la u donna u ye tiɲɛni daminɛ c'est que i yɛrɛ ɲɛ b'i ka mɔgɔ la o de ka ca a su bɛ caya quoi donc an b'a fɔ an ka jamanadenw ye u k'u hakilina kɛ kelen an bɔra fɛn min na nin ye ko nɔgɔn tɛ ni jamana in yɛrɛ barika tɛ a laɲini min kun kɛra a kun ka jugu dɛ wa min ye ladegeli an b'o fana fɔ aw ye par exemple sisan don o don sɔgɔma kiba de bɛna aéroport la ni heure in na u y'olu jateminɛw kɛ jɔn bɛna ni buuru ye nin yɔrɔ in na u y'o jateminɛ kɛ mobili sugu jumɛn b'a bolo moto sugu jumɛn b'u bolo u y'olu ladegew kɛ mɔgɔ minnu bɛ feereli kɛ minnu ka surun kan na u y'o bɛɛ jateminɛ k'an bɛ dayɛlɛ heure jumɛn aéroport yɛrɛ mɔgɔw bɛ kɛ kuma jumɛn o tɛ kɛ kuma jumɛn wagati jumɛn na u b'a relâché u ye nin bɛɛ jateminɛ donc an ka hakili to an yɛrɛ la faamaw bɛ ka décision minnu ta bi maa kana girin k'a fɔ k'i bɛ wuli k'a fɔ ko a donna ta a bɔra ta nin tulo bɛ dɔw la sogo da bɛ gɛlɛya nin da bɛ gɛlɛya wari de bɛ mɔgɔw bolo an t'an yɛrɛ ɲini fɔlɔ ni lakana nana dɔw tɛ bɔ yan ka taa fo Sido ka taa sogo san o t'a fɔ k'o da ka di yan don o don se bɛ minnu ye u tɛ taa fo Buguni Masuna na ka taa sogo san Sido wa dɔw tɛ taa fo Darali la ka taa sogo san wa an k'a to ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u ka se ka kɛ ka baara kɛ jamana kɔnɔna ni jamana kɔkan na wulikajɔ min bɛ sen na an ka jamanaden minnu bɛ kɔkan u bɛ ka baara minnu kɛ u bɛna dɛmɛ minnu kɛ don nataw la an'u ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ u fana bɛ baara minnu na an k'an goloso ɲɔgɔn na parce que an ka maliyɛn dɔ bɛ Canada service de surveillance ka contrôle kɛ hali téléphone minnu cira aéroport zone kɔnɔna na opération wagati k'a bɛɛ jateminɛ jɔn ta ye téléphone k'a numéro dɔn an ka maliyɛn dɔ y'o spécialiste ye Canada o y'ale ka baara de ye a ko a tɛ dɔrɔmɛ ɲini dɛ faamaw k'ale wele dɔrɔn dɔrɔmɛ kelen a t'a ɲini gouvernement k'a fɔ dɔrɔn karisa na a b'a kɛ jamanaw la wari la dɛ mais Mali y'a faso de a b'an lamɛn su ani tile min kɛra a ko a bɛ se ka bali parce que fɛnw bɛ sen na ni olu kɛra i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na force minnu bɛ kɛ yen olu yɛrɛ bɛ alerte hali téléphone ni fɛn min bɛ di force ma a b'a d'a ma de aéroport ninnu tɛ yɔrɔ ye yɔrɔ minnu bɛ to ten wa garde ni fɛn minnu kan ka kɛ fɛnw kan ka mɔgɔ a bɛɛ de cɛ y'a bɛɛ yira n na a ka baara de don
donc a tɔ tora ɲɛmaw u b'a dɔn han ɲɛmaw bɛ cɛ dɔn dɛ kabi kelen maliyɛn bɛ karala u b'a dɔn parce que a delila ka na yan a nana service proposé 2018-2017 na u m'a lamɛn donc sisan a ko puisque a ɲɛ b'a la ni autorité ninnu ye baarakɛlaw ye a labɛnnen don ka na n'u y'a wele a bɛ na a se ye min ye a bɛna n'a jira jamana na jamana ka se ka baara kɛ an ka se ka tanga nin ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ma wa nin n'a ɲɔgɔnna bayirika de bɛ maliyɛn na minnu bɛ kɔ kan n'a fɔra na ko États-Unis président ka avion maliyɛn de y'o chef d'entretien ye e bɛ don la Ali Traoré sanga don a bɛ bonya mɔgɔ hakili ma dɛ voilà an ka dugawu kɛ bani an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɔ ɲɔgɔn jalaki la an ka dɔn k'a fɔ ko se b'an ka jamana ye se min ni mɔgɔ yɛrɛ hakili t'a la n'o tɛ tarata tɛmɛnen aw yɛrɛ b'an ka jamana ni tarata histoire kɔni dɔn a b'o kɔni dɔn donc an ka dugawu kɛ hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɔ ɲɔgɔn jalaki la jamana in bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na cogo min fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira ɲɛmaw fɛ olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min denmisɛnnin minnu ni olu tora nin ko in na kunun ko u ka janaja kɛra kande kɔnɔna na tomɔrɔbukaw fɛ yen janaja in ale ko bɛɛ lajɛlen banna u ka suturaliw olu bɛɛ lajɛlen kɛra an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔn kiti min Ala k'o nɔgɔya n'u bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya bamanci min bɛ yen n'o o ye ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ labɛn kan in kɔnɔna na n'o ye Salman Bambara ye a foto kan ka k'i bolo ale minɛna kunu sufɛ min ye an ka polisilakaw ye u sera k'u tɛgɛ d'a kan nin kamalennin ni ne ye video kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ wuli u bɛ na aéroport u bɛ na ale kama u bɛ bɔ aéroport la u bɛ na an ka entraînement kɛyɔrɔ min bɛ yen n'o o ye an ka denmisɛnninw dagayɔrɔ ye u bɛ taa yen a ko fana ko Asimi bɛ yɔrɔ min na k'u bɛ taga yen fana donc wulikajɔ ni cɛsiri ni fɛn minnu kɛra ka se ka tɛgɛ da ale kan waati min na a bɛ tenni na fana a ye kuma minnu fɔ o ye nin n'a ɲɔgɔnna kumaw de ye k'a yira k'a fɔ ko a ka olu bɛ waleya min nɔfɛ bi an ka jamana kɔnɔ o ye ka na ni jatigɛ de ye ka na ni fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ ye nin don in de a ye kuma in caman fɔ ko u bɛ wulikajɔ kɛ ka na k'u bɛ taa an ka aéroport kama ko n'u bɔra aéroport la k'u bɛ taga kan kama gendarmerie n'u bɔra yen k'u bɛ taa Asimi nɔfɛ u ye nin yɔrɔ saba de fɔ a don video in a bɛ bɔlɔlɔ kan kamalennin minɛnen a bɛ k'i yɛrɛ kɛ komi n'o y'a sɔrɔ ale tɛ ko kalama mais minnu y'a minɛ a t'olu dɔn de donc an b'an ka finitigiw fo ale de kɔni kumakan bɛ video kan hali ni ye attaque in ye min bɛ dibi la n'a bɛ ka filakan fɔ mɔgɔw ɲɛna ale de don donc tɛgɛ dara a kan a latɛmɛna bon i m'a ye wa minnu ye nin ye n'u sigara la an b'u tigiw fo parce que u ma kiiri tigɛ u yɛrɛ ye u ma wuli ka taa ko an ka taa faga an ka kɛ tan u y'a ɲɛfɔ finitigiw ye finitigiw ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka t'u tɛgɛ d'a kan u y'a minɛ ni a bɛɛ bɛ kɛ ten o de cɛ ka ɲi parce que n'a taara sɔrɔ sa ale fana tɛ n'o y'a sɔrɔ aw ye gosili ni fɛn kɛ a ko bɛ gɛlɛya donc an ka hakili t'o la Amara an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. An ye a fɔ aw ɲɛna cogo min ye bamanci wale ni niɲuga wale kawaw ka waleya min n'o kɛra an ka jamana kɔnɔ a kɔni ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a y'a to ɲɛmaw olu ye jateminɛw caman kɛ min ye maaw minɛliw bɛ sen na hali bi an ka jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye nin sigana wale in n'olu ye a kɛ n'olu ye nana jatigɛ wale in kɛ an ka jamana kɔnɔna na a caman bɛ yen u bɛ ka minɛ nka an ye min sɔrɔ ka bɔ kibaruya yɔrɔ k'a fɔ finitigiw yɔrɔ o ye k'a fɔ dugudenw k'u hakilina kɛ kelen ye u k'a to olu yɛrɛ n'u sigara maa min na
u ka n'o tigiw nɔfɛ maaw kana fɔ ko u bɛ fɛn sigi sen kan fɛn min n'o ti bɛn parce que min bɛ ka ye n'o ka jugu a ko yɛrɛ la kosɛbɛ o ye k'a fɔ dugudenw yɛrɛ b'a fɔ k'u bɛ u ka kiiriw n'u ka fɛnw tigɛ u yɛrɛ ye o ka nɔgɔya kosɛbɛ o bɛ baara nɔgɔya olu bolo waleya min kɛlen filɛ nin ye n'o o ye ka nin kamalennin minɛ kamalennin ka telefɔni kɔnɔ opération kɛra cogo min GPS minnu yera a bolo hali montre min b'a bolo la a bɛ baara min kɛ n'o ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka jateminɛ sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na a ɲɛmɔgɔw u n'a dɔn k'a fɔ ko bɛ sen na sabula a kelen tɛ o ale minɛna nka ale kelen tɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛ sɔrɔ yɔrɔw la Bamako o de la a fɔlen don mɔgɔw ɲɛna u bɛ ka sisan mun kɛ an ka jeunes bɛ kunkolo modèle minnu kɛ u bɛ k'olu k'u kun u bɛ k'u yɛrɛ yɛlɛma ka jeans ni fɛnw ta ka chemise ni fɛnw ta k'u don ayiwa est-ce que n tɛ to n ka forokiyani ninnu na parce que an kana na taa ɲami ɲɔgɔn na koyi keba n ko dɛgɛ sisi de bɛ bɔ karatɔ da ale donfini ye fila de ye a bɛ kelen don i kan na ka kelen don a taama ɲɔgɔn kan na donc fajirida in na ka kɛ ni halisa o terroriste n'o bamajiwale kɛbaaw ye ɲamana garabali ale lamininen don finitigiw bɛ kabi fajiri u ye wulikajɔ kɛ siganama fɛn fɛn bɛ yen u n'u tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan maa minnu bɛ yen n'olu sen tɛ foyi la olu kɔni se tɛna na kɛ olu ma parce que bingali tɛ ɲinini don k'a ye k'a dɔn k'a fɔ nka min ye garabaliw ye 7 a fɔra ko ka garabali 7 k'o de datugu Bamakɔ kɔnɔna na o baaraw olu fana bɛ daminɛ bi minisiri min fana bɛ sirabanga kow kunna ale ni an ka bolimafɛn kow kunna n'o ye Madina ye ale fana ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mobili jɔ sira kɛrɛ n'a kɛrɛ la u kana jɔ yen tuguni bon nin bɛna na ni fɛn nɔgɔya caman de ye parce que n'i ye a jateminɛ Bamako embouteillage a fɛnba ye nin de ye aw bɛ fɛ aw ka teliya mais siraw kɛrɛw n'u kɛrɛw la mɔgɔw kɛlen ka taa mobili jɔ bon yɔrɔ n'a fɔra ko mobili tɛ jɔ feerefɛntigi minnu fana kan ka k'a yɔrɔ la olu fana kɔni kan ka se ka olu fana kan ka lajɛ n'u tilar'o la mobili wo moto wo bolimafɛn fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔna na a bɛɛ ka papier ta a si kana to ten a bɛɛ ka papier ta bɛɛ ka t'i ka permis ta bɛɛ ka taa ka sɛbɛnw ɲini ɲɛmaaw bɛna na fɛɛrɛ minnu sigi sen kan jamalajɛrɛ kow la fɛɛrɛ minnu bɛna na kɛ o la olu bɛɛ lajɛlen bɛna le kɔfɛ donc Madina ale ni Bamako gouverneur ka tɛmɛ je le répète fɛ olu ye nin décision fila in ta fɔlɔ décision tɔw olu bɛ ka nalen don nataw la an b'a yira u la fana k'a fɔ halisa nin ko kelen hukumu kɔnɔna na Chine lasigidenso Bamakɔ yan ka bɔ u ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ olu ye communiqué kɛ ka waleya in k'ale kɔn k'a yira k'a fɔ ko a ma bɛn u ma Mali baarakɛlaw ka tɔnba n'o o ye INTM ye ale fana ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko waleya in k'u b'a kɔn fo ka se a dan na min ye Yakuba Katile n'a ka mɔgɔw ye u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ko in ale kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔna na fana an b'a yira u la k'a fɔ minisiri min bɛ baara ko kunna ale ko n'Ala sɔnna a ma ko ntɛnɛn nata yen ko baara tɛna na kɛ Mali kɔnɔ 22 dugusajɛ don Mawuludu dugusajɛ don donc ntɛnɛn ko baara tɛ yen aw yɛrɛ ka kuma bi tɛ kalan sini tɛ kalan sinikɛnɛ kɛrɛfɛ tɛ aw y'o fɔ a an kun m'o fɔ dɛ mais samedi an kun bɛ taa ekɔli la aw m'o kɛ o an bɛ taa ekɔli la samedi jeudi wula fɛ an kun tɛ kalan voilà jeudi wula fɛ i bɛ t'i ka so mais grande wari bɛ vendredi dɛ i kun bɛ paie i bɛ drapeau ye la a bɛ fleur sɔn a bɛ taa nakɔ la réalisation o tun bɛ kɛ dɛ parterre arroseli turu bɛ yen drapeau yɛrɛ turu bɛ yen ɲɛgɛn koli turu bɛ yen nin bɛɛ de tun bɛ ka mɔgɔ kunna i bɛ kɛ adamaden de ye école yɛrɛ la fana o so bɛ dɔ kɛ dɛ nka école bɛ dɔ fana fara a kan donc min ye nin ko in ye an bɛ taa sisan an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la tɛnɛnkaw fɛ yen bamaciwale n'i ka wale kɛbaaw bandi 2 olu moto sanfɛ olu binna mɔgɔ kan nin kalo in tile 18 min ye taji feere yɔrɔ dɔ ye n'o ye station ye tɛnɛnkaw fɛ yen san mara la maa minnu ye kibaruya in d'a ma u y'a yira k'a fɔ sa k'u kɔni taara ni wariba dɔ ye ani téléphone portable caman
o duguden kelen dɔw fana y'a yira fana k'a fɔ ko min ye bingalikɛla ninnu ye k'u tilalen ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen na kuma yan'u k'u senfa u kɔni mugu ci fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka maaw lasiran station in kɔnɔna na téléphone portable fɛn fɛn tun bɛ yen n'o tun bɛ charge la sa minnu tun tɛ charge la ani wari mara yɔrɔ u y'o bɛɛ lajɛlen da kari kɔni ka duuru don fiɲɛ na tɛnɛ n'i bɛ taa Moti ale ye dugu ye min bɛ gitɔrɔn dawolo la a tɔ kɔni bɛ kɔfɛ dɔɔni nka waleya in kɛra yɔrɔ mun na sa dugudenw minnu ye kibaruya ninnu d'a ma u y'a yira k'a fɔ ko kɔni k'u sirannen don nin waati in na sabula min ye nin maa ninnu ye olu ma dara n'o y'a sɔrɔ bingalikɛlaw tɛ parce que k'a fɔ ko terroriste dɔw ma dɔw la kosɛbɛ Burkina ka maa minnu bɛ yen n'u olu y'u sigiyɔrɔ bila ka na an ka jamana kɔnɔ olu caman bɛ yen bi olu kɔni nalen n'o Yoroso mara la kɛrɛnkɛrɛnnen na Mawukaw olu fɛ yen Kucala ale sigida kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min ye Burkina dugu fila ye u m'u binganiya olu ka kɔsa in na sa olu dugudenw de filɛ nin ye ka na mais jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ sa u ka nali bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na sabula ko dɔw nana olu joginnen don nka min ye fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ sa ekɔliso minnu bɛ Mawukaw fɛ yen u ka se ka jigin olu kɔnɔna na k'u kunbɛn ka ɲɛ cogo min na yanni diɲɛ seleke naani tɔ min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don maa ma maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu ka se ka na Gawokaw olu wulilen don ka wuli ka jɔ kɛ ka kalansen sigi sen kan sa ni kibaruya di yaasa min ye ji ale kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min sabula sanji ye tiɲɛni kɛ ka don maa minnu kun o de ka ca Gawo mara la ni Mali bɛɛ lajɛlen ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin kalo in tile 18 Gawo denmisɛnninw kɔni ye baro sigi kɛ yaasa u yɛrɛ bɛ se k'u sen don cogo min na min ye sanji kɔlɔlɔ kunbɛli la u y'a yira fana k'a fɔ u ka dugudenw maire olu bɛ a la kunnafonidilaw ka taa se dugutigiw ma ale ni baarakɛyɔrɔbaw ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen seginna kalan in na min ye direction sociale et l'économie solidaire ye ale de kɛnɛ in sigi sen kan denmisɛnnin minnu fana bɛ Sitanfulakaw fɛ yen n'o o ye Mayina mara ye olu ka sira min bɛ bɔ Sitanfula ka taa Mayina sa ko n'o y'a sɔrɔ o kun gɛlɛyara kosɛbɛ samiya fɛ u y'a lajɛ sa k'a lalaga u kɔni ye wuli ka jɔ kɛ yaasa sira in dɔ bɛ se ka bɔ a degun na cogo min na maaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na u ka dugu kɔnɔna na ka se k'u ka baaraw kɛ kalo in tile 19 kununko sa ani kunasiniko sifinw kɔni bɔra commune kɔnɔna na Mayina ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min na o waleya bɛ ka kɛ tuma min na Kabaya n'o ye Siribela commune kɔnɔna ye olu fana ye o waleya ɲɔgɔnna kɛ yaasa ka se ka kow bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya cogo min na min ye sira in ye ko a kɔni bagan tɛmɛ sira don min ye yiritigiw olu fana ka tɛmɛ sira don fana sira min n'a ma ka di kosɛbɛ Burɛmikaw fɛ yen duranjigiso dɔ o dayɛlɛla a b'a fɔ o ma ko auberge ni kɔni tigi ye Burɛmika yɛrɛ ye a y'a kɛ sa maa minnu bɛ dugutaa siraw kan olu bɛ se ka lafiya cogo min ye Gawo Burɛmu ye Banba Tɔnbɔkutu yɔrɔ kura in kɔni kɛ kun ye sa ni tɛmɛtɔ don i k'i ni lafiya kuma tɛ nin waati in na bato ale kɔni ko bɛ sen na ni bato nana jɔ yan'o ka taa sa ni lafiya yɔrɔ don maaw bɛ se ka jigin pinasiw fana bɛ yen ni maa min b'a fɛ ka munumunu salo kɛ an b'a yira la sa k'a fɔ sa min ye Motikaw ka dugutigi ala y'ale ka kalifa minɛ a la n'o ye Baba Ture ye dugutigi kura o kɔni sigira kunun Moti min ye u ka bulon kɔnɔna Turelakaw olu fɛ yen min ye Ali Dɛmu ye n'ale Mopti 24 ye kibaruya in a bɔra ale yɔrɔ u ka dugu kɔni kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko du 7 min bɛ Mopti olu bɛɛ lajɛlen nana ka na dugutigi kura sigili kɛnɛ kan a ko n'Ala sɔnna a ma a na tila ka kibaruya tɔw olu bɛɛ lajɛlen bila ka na an ma an b'a fɔ a ɲɛna k'an b'an ka kibaruyaw kuncɛ ni dusumakasi ye dusumakasi min n'o o ye Usmane So ye Usmane So ne y'a dɔn Guima National sababuya la Guima National a ka fɔ a ma ko Guima a bɔra ni Usmane So in de la Usmane So in ale bɛ ɲɔgɔlɔnbɔ kalan de kɛ mɔgɔw kunna INA la maa ka dɔgɔ ɲɔgɔlɔnbɔ la bi kɔrɔbalenw na Gimbaw Elenu Michel ala ka hinɛ la ka taa se Madu Wɔlɔ ninnu ma ale ni Kari ninnu n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ni lasidanw olu bɛɛ ka karamɔgɔ de Usmane So ye Guima National a ye caciri min sɛbɛn n'o ye wari ye ale de Guima National sugandi Kɔtɛba National la k'a yira la k'a fɔ ko Guima e de bɛna nin rôle in jouer k'a ɲɛfɔ a ye baara bɛ kɛ cogo min ɲɔgɔlɔn caman bɛ an ka jamana kɔnɔ min ye taɲinibugu ninnu ye ka taa se wari ma ka taa se fereke ɲaminbugu ma min ye ɲɔgɔlɔn misɛnmanin caman bɛ bi
Ousmane Soyi ale de ye a metteur en scène ye ale de y'a baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ hali kɔsa in na ba jɛnɛ ninnu ka taa se grɛn ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye Ousmane Soyi ale de ka bolonɔw ye maa min don waati min na démocratie ko nana sigi sen kan ale Gima Michel u jɛra ka groupe sigi u b'a fɔ ma ko Guakulu tun y'u 3 ye u bɔra u yɛrɛ k'u ka fɛn sigi u yɛrɛ ye ka se ka baara kɛ k'u ka retraite anticipée ta ka bɔ gouvernement ka baara la min ye Ousmane Soyi ale tun bɛ Gima ni Michel ninnu a wagati la mɔgɔw ye sketch caman ye Gima ni Michel b'a la Ousmane Soyi ale ka baara don ka sɛbɛnni kɛ ka ɲɔgɔlɔn kɛ ka fɛnw fɔ degun minnu bɛ jamanadenw kan ka u ye k'a fɛsɛfɛsɛ bɛɛ bɛ se k'a faamuya cogo min fɛn minnu bɛ n'ale san 40 k'a yira ɲɔgɔlɔn kɔnɔ kunbɛ bɛ se ka k'a la cogo min a n'a fɛɛrɛw Ousmane Soyi ne tun b'o baaraw kɛ seko ni dɔnko tigilamaba o de taalen filɛ i da nin ye maa min don an bɛ dugawu don a ye a y'a se kɛ a ye fɛn caman kɛ a ye denmisɛnnin caman don wa a ye denmisɛnnin caman kalan maaba caman bɛ yen minnu b'a dɔn nka Ousmane Soyi mɛnna bana la hali kɔsa in na a ma mɛn Gima nalen a taara a lajɛ a tun b'a fɛ a ka pièce dɔ sɛbɛn a ko Habib ne filɛ cogo min na sisan ne tɛ se ka pièce sɛbɛn a dɛsɛra donc Ousmane Soyi an bɛ dugawu k'a ye an n'a jɛra yan Gima ka sira fɛ parce que Gima ka fɛn bɛɛ ye ne ye Bamakɔ yan donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka a dayɔrɔ sumaya ale de fana ye Michel Sangare Ala ka hinɛ a la ale de y'o ni Gima ninnu u sanayɛlɛ ani Magman Gabriel ninnu parce que ale de y'u danaya u ni lajɔ u ka se k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ Hélène ninnu ni Catherine ninnu ka taa se Maïmouna Doumbia ninnu ma kɔsiyɛn ninnu bɛɛ hali Musa Sangare Herbert ninnu u ka ca ka ekɔliden ka ca caciribɔla kɔrɔbalen kɔni tilancɛ bɛɛ ye Ousmane Soyi ka kalandenw ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o di an yɛrɛ ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga an bɛ bila sɔgɔmada in na taa jɔ yan k'a fɔ n'Ala sɔnna a ma sini wulada in na sa kɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ a ka kibaruyaw k'olu di o bɛ nalen cɛ ma jaabili kɛ fɔlɔ o bɛ fɔ Amara an ka bita jɔ yan a k'an bɛ wula fɛ jombe bara minna iji ala de tawakkalitu alallah jombe kugu dilla isme alallah an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45